Lamɛnbaaw ani filɛbaaw ka aw fo k'aw waleɲuman dɔn Renouveau FM ani Renouveau TV fɛn min don kibaruw ye an ka maa fɔcogo la ko gafew fɛn min don kibaru ninnu ye u bɔ sɛbɛnfuraw de ka faransikan la an b'u ta k'u yɛlɛma bamanankan la Yusu Tarawele fɔcogo la Yusu Karabati alamisa e ni ne an b'an wasa don sɛbɛnw na minnu mana kɛ an garisɛgɛ ye an b'a ta k'a lase limanaw ma sabu min sɛbɛn bɛ faransikan la anw de b'a yɛlɛma bamanankan la Yusu fasoba Maliba in kɔnɔ fɛn min ye silamɛ diinɛ ye o jama de ka ca kosɛbɛ an don bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen na a fɔ ma ko sunkalo sunkalo waati alabato waati do sunkalo waati i k'a dɔn makama caman mi kɛ hakaja baraji caman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sunkalo fana ma na se a bɛ dɔn baara taabolo fɛ sabu hali sɛbɛnw bɔcogo a bɛ dɔn olu la sɛbɛn ti bɔ a bɔcogo kɔrɔ la a bɛ bɔ zanni kelen kelen nka anw di filɛbaw ani lamɛnbaw to ɲɛnafin anw mana mini min sɔrɔ hali n'a kɛra 1 ni 2 ye an b'o ta ka ɲɛnafin bɔ limanaw na an b'i yɛrɛ fo ni k'i waleɲuman dɔn Yusu ni ngɔlɔbɛ jara a kurubi koya kosɛbɛ Yusu maaya mana ja cogo cogo maakɔrɔba ko maatigiya ka di n'a ye wallahi o tuma maa minnu bɛ sigi ka anw lajɛ ni ka anw lamɛn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn anw ka fasoba Maliba Yusu an bɛ dingɛ kɔnɔ a bɛ san caman bɔ an bɛ dugawu kɛ Mali Ala k'a bɔ dingɛ in kɔnɔ Mali Ala k'an bɔ kɛlɛ la sabu ka d'a ka kɛlɛ a wajibiyara an kan nka an bɛ dugawu kɛ dugawu de bɛ se ka kɛlɛ ni ka wuli ka bɔ an kan Dayi Baba Jalo kabi san 1978 waatiw Dayi Baba Jalo a ye kuma dɔ fɔ a bɛ n'a fɔ kuma in fɔra sɔgɔmada in na Yusu Dayi Baba Jalo ko a ko maa caman bɛ kɛlɛ fɔ i tɛ kɛlɛ dɔn sabu ko kɛlɛ to a ka di n'a yɛrɛ ye ko ni kɛlɛ nana so duman bɛ kɛ so koman ye ni kɛlɛ nana fatigi ni batigi bɛ kɛ fala ye wa kɛlɛ tile kelen o ye kɔsɛgi tile 100 de Yusu y'o d'i ma falaki la bi n y'a minɛ falaki la n karamɔgɔ nesa ni histoire do n'an ka fayida kelen d'i ma sɔgɔma in na wari bɔ t'a la Yusu ɛni ne tɛ maa tɛ nin f'i ye Yusu waasa faso ka ja fayida kelen b'a d'i ma maa minnu bɛ moto sanfɛ maa minnu bɛ sunan na a ye wuli ni nin fayida in taara ka maa min da i ti fɛn sɔrɔ bilen Yusu waasa Mali ka ja kuma ka ɲɛ kelen bɛɛ k'a lamɛn dɛ i ka kɛta k'o ɲini k'o dɔn k'o kɛ i man ka min kɛ k'o ɲini k'o dɔn k'o to yen n ye nin d'i ma falaki la n y'a minɛ falaki la Yusu dɔ wɛrɛ bɛ yen n'i mago b'o la i bɛ sɔrɔ so karamɔgɔ i bɛ sɔrɔ so o fana Yusu don ka dɔ filɛ falaki diri ma koyi n fana y'a minɛ sira kamara y'a sɛbɛn o n'a kɛ minɛfɛn ye Seyidina y'a sɛbɛn an dɔn na awa i k'a dɔn i ye min fɔ nin ye fura dumanba ye ni bɛɛ y'i ka kɛta dɔn bɛɛ ka bɛɛ dɔn bɛɛ k'a ɲini a ma bɔ an cogo o cogo a laban ka kɛ sigikafɔ ye ni bɛɛ y'o dɔn dɔrɔn jamana bɛ lafiya e kan ka min kɛ n'i y'o ɲini k'o dɔn k'o kɛ i man ka min kɛ k'o ɲini k'o dɔn k'o to yen jamana bɛ ja a banna e ko cogo di Ala k'an kunna ja fayida fili bolo wallahi e ka ladilikan kuma banna o e ka ladilikan ani réseaux sociaux tɛ kelen koyi baasi tɛ yɔrɔ olu ta kɛ n bɛ bi ma ne ni ma bɔrɔndɔ ni ma a tɔ bɛ yen ni maa mago b'o la i bɛ numéro sɔrɔ yan i bɛ numéro sɔrɔ sira bolo i ka so i ka adresse u kana sira fɛ yen dɔrɔn sira de ye adresse ye bisimila Yusu Ala ka sɛbɛn bɔn bɛ e bɛ fɔlɔ ta wa n bɛ fɔlɔ d'i ma nka yanni n ka fɔlɔ d'i ma minnu bɛ aw ka dɔ dibi la n'olu bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen latɛmɛ Seyidina Umaru Keyita l'enfant de Kita Kuruni Bodofɔ ale bɛ réalisation na sira kamara sira kolen sira jɛlen an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ale bɛ min ye arajo ale b'o o technique la jama de k'u kɛfa k'an kɔlɔsi awa i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen latigɛ a ɲɛ t'an bɛ wo kɔnɔ sɔgɔma in na dɛ jɔnni kɛfa n y'a ɲɛda filɛ sɔgɔma in na ɲɛ t'an bɛ wo la bana tɛ su don ayiwa an dɔn min ye diffusion na sa Z ale kɔni bɛ yen a n'a bɔnbɔnsi o tuma an tɛna bila da gerinda la an dɔn e ko awa min ye i tɛ tɛmɛ ni kunnafoni fɔlɔ ye n ka tɛmɛ n'a ye n'i y'a yamaruya di yan i k'a dɔn Yusu Tarawele min tɛmɛ n'a ye min dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko ma ko la lettre du peuple la lettre du peuple a bɔ ko 182 ye nin ye bi don boli don avril kalo tile 15 2021 Yusu fasiri kɛba n'o ye i k'a dɔn Bame Jalo ye Bame Jalo
jalo ya jira k'a fɔ fɛn min ye ni jɛ in ye Sidi Ibrahim Ould Sidati ayiwa ko maa dɔw kɛra sababu ni k'a fa ɲininkali min bi kɛ Yusu ko jɔnni ye Sidi Ibrahim Ould Sidati fa ni ye nin jɛ in da k'a lajɛ a ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ bɛnkan sɛbɛ a sɔrɔli la bɛnkan sɛbɛ fana waleyali a da tun bɛ a caman na i ka dɔn Sema maa kolomaba don ni yɛrɛ y'o fɔ Sema maa ɲɛmaa kun don ayiwa a bɛ fatu waati min na fɛn min ye Bamakɔ ye a fara Bamakɔ ya de a yɛrɛ ka sodala maa dɔw fɛ maa minnu ma lakodɔn hali n'o y'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli o dayɛlɛlen don n'i ye Sema ɲɛmaa in da k'a lajɛ Sidi Ibrahim Ould Sidati bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ nin ye maa ye maa min n'a kolo ka gɛlɛn Sema kɔnɔ kosɛbɛ wa bɛnkan sɛbɛn min n'an bɔra n'a ye Algérie san 2015 a jɔdaba bɛ o fana na wulikajɔ caman kun bɛ a bolo Mali a bɛ se ka kɛ ayiwa bɛn bɛ se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nka n'i ye nin da k'a lajɛ maa dɔw ka na moto la ka na fa sɔgɔmada fɛtɛnin fɛ a ka soda la k'a bɛ ɲininkali caman wuli ko jɔn de ayiwa Sidati fa Sidati fali k'a a bɛ taa jɔn ka nafa kɔnɔna la yalima ko mun de tun bɛ yen mun balanen tun bɛ yen i ka n'o kɛra sababu ye ni k'an da yan nin ɲininkali kɔni a bɛ maa caman da la n'i ye nin da k'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn taɲɔgɔnbɔ bere ye nin ye wa fasiri kɛbaa kɛmɛ k'o fana kɛ yalima ko jɔn ye Sidati fa a fara ka da kun jumɛn nka don nataw la ko sɛgɛsɛgɛliw ayiwa olu nabɔ ni jaabiw ye Sidati n'i y'a lajɛ ko maa don nazara ko ma ko modéré o b'a jira k'a fɔ maa ko gɛlɛndigi kun dɛ a tun b'a fɛ bɛɛ kana sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na nka n'i ye jɛkulu ninnu da k'a lajɛ maa caman bɛ minnu hakilinaw tɛ kelen ye i k'a dɔn maa ko nin tɛ se ka fɛn fɔ a ko la fɔlɔ sabu ka d'a ka fɛn o fɛn bɛ sɛgɛsɛgɛli bolo n'o ma ban a ko bɛ gɛlɛya i k'a dɔn Yusu Karabati nka Sidati kɔni ayiwa kana ka so kana fa f'a bɛ ɲininkali caman de wuli ɲininkali minnu n'olu jaabiw don n'a nataw la sɛgɛsɛgɛli o n'o da limanaw tulo kan nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ la lettre du peuple la an dɔ de aw k'a dɔn lakanabaliya a ɲɔ ɲanen don an fɛ nin kɔrɔ ye ko an si man ka sunɔgɔ Bamakɔ ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ ala k'an bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ tanga ala ka jamana kisi ala ka jamana in danga dɔ kɛra tenza an dɔn i ka dɔn ni fali min kɛra i ka dɔn a kɛra tarata don sɔgɔmada fɛ Sidi Ibrahim Ould Sidati min u nana ka na a manamana fa min ye a ka soda yɛrɛ lakoyi min ye a ka dɔn Ali Ould min filɛnin Ali Ould u ye ale minɛ min ye Ali Ould ala u ye ale minɛ a bɛ k'a dɔn ko n'o arabadenw fɛ o tuma a bɛ k'a dɔn dɔ wɛrɛ tɛ min ye a bɛ k'a dɔn ni maa kofɔlen k'a tun b'a fɛ ka mobili de ta avion da kɛ a tun b'a fɛ ka avion da ni k'i kunda a bɛ k'a dɔn jamana wɛrɛ kan min ye anw ka aéroport Modibo Keyita a b'a fɛ ka bɔ ni o ye ni k'i kunda yɔrɔ wɛrɛ kan nka min ye a bɛ k'a dɔn waati min na a sera ye o y'a sɔrɔ anw ka sécurité d'État ani anw ka wolomasiri tabaw a tiɲɛ yɛrɛ la an ka sécurité d'État ani Interpol i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu kan ka fo o tuma maa min minɛna nin ye siganama de don sa siganama de don awɔ Sidati fale ko la awɔ ayiwa n bɛ min f'i ye bisimila gɛlɛyaba tun bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ koyi journal kɛmɛ k'a sɛbɛn cogo min k'a dɔn awa min ye nin maa kofɔlen ye o kɔni y'ale minɛ i k'a dɔn a minɛnen sa a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kiiri taasira la a minɛna a k'a dɔn sikasika de kɛ n b'a la wa min ye nin maa kofɔlen ye min ye a k'a dɔn u na taa n'a ye ɲininkali ye k'o busamisɛn ta k'a gwa a la nka ne nin ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko bɛ nin ko in jukɔrɔ ko ye maa min a k'a dɔn n'o ye Sidi Ibrahim Ould Sidati ye ale yɛrɛ a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ min a y'o kɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ min ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛnkan kɛ bɛnkan min awa n'o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn n'o tɛmɛna jamanadenw ani i k'a dɔn diɲɛmaa cɛ walasa bɛn ni kɛlɛ o bɛ sabati cogo min na maa min don i k'a dɔn ko awa maa fɛɛrɛtigi don dɛ bɛn taasira la i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin y'a faali min kɛ nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a k'a dɔn min ye sigida koɲɛ dɔw don min ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Tɔnbɔkutu ye Tɔnbɔkutu a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani i k'a dɔn Tawudeninko ko a k'a dɔn ko dɔ tun bɛ yen ko tun bɛ ŋunuŋunu na a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn ko a nana ka na wulikajɔ kɛ o ma bɛn ni maa kofɔlen ma cɛnin yɛrɛ a k'a dɔn min ye dugutigi dɔ tun bɛ yen ni a k'a dɔn o ye dugutigi ye ko denkɛ yɛrɛ de tun don ko ye a k'a dɔn a fa banna hali a ma mɛn kosɛbɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la mankanba o tun bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn awa min ye duguko mankan taabolo ko awa k'a dɔn dugu taasira la o mankan
o min filane min ye ka nin ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Dawuda ni ko o sababuya la o ka dɔn o sababuya min filane nin yɛrɛ la ko a ɲininkali caman o nana kɛ k'a jira k'a fɔ i ka dɔn awa nin mankan bɛ mɛn ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'o de kɛra sababu i ka dɔn ni maa kofɔlen ko a nana ka na dankari kɛ aw ka dɔn ko a bɛ se ka kɛ k'o de y'a kɛ a nana ka na dankari ni maa kofɔlen na i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a b'u ka an ka wolomasiri tabaw a b'olu ka bolo kan bi nka min ye aw ka dɔn ni maa kofɔlen ye bɛ ka fɔ waati dɔ kɛra i ka dɔn k'u kun y'a yɛrɛ minɛ waleyajugu dɔ la waleyajugu min n'o cɛman ye i ka dɔn awa min ye n'a fɔra ko nin kɛra ko a bɛɛ lajɛlen kɛra ka nin jɛ in don o yɔrɔ lamini na aw ka dɔn o tɛ se ka tɛmɛ cogo si la ni ɲininkali busamisɛn o ma ta k'a sɛgɛrɛ waati min na aw ka dɔn ultidati n'a bɔnɛ n'a nina lamɛrikaw ani ka dɔn diɲɛma olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko awa nin jɛ ni nin mankan o tuma u bɛ min ɲini anw ka jamana ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min b'a to maa min kɛra ka maa min sera ka nin kɛ k'a minɛ k'a kiiri ka tila k'a kɛ ten bisimila ala k'a kunnaja ni sɛbɛn in an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ aw Yusu n'i ye i ka dɔn l'indépendant bila ne bɛ sɛbɛn kelen in da an ka ma ko la lettre du peuple la lettre du peuple i ka dɔn u sɛbɛkɔrɔ kuma bɛ ko kura n'i ye an ka collecteur naturel ninnu lajɛ n'a fɔra collecteur jiboli siraba minnu bɛ Bamakɔ cɛci olu de ko don Yusu collecteur in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi sisan i y'a dɔn n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan la cogo min na sigida mana kɛ cogo cogo wari kɔnɔna jiboli sira kɔnɔ ala yɛrɛ ka kɛ ye o ye ala ka kɛ ji bɔ fa dɔ fɛ ka taa laban fa dɔ fɛ ni jiboli sira ye dugu bɛɛ dun nana jiboli sira sɔrɔ sabu ani dugukolo de dara a b'a la maanifinw nanen olu ma so jɔ cogo ni jatew minɛ ka ji sira to a taacogo la maanifinw gura ji sira la kojugu dɔw y'a gere dɔw y'u jɔ a kɛrɛfɛ u y'a mɔsɔn fana ji dun d'a taa sira bila sabu ani dugukolo de dara cogo si la Yusu sisan o tumana ni baara ma k'a kɛcogo la ka b'a daminɛ dugu bɛ sigi cogo min na ani ka sow jɔ ka jiboli sira in don a cogo la waasa nazara ko ma ko naturellement ji ka boli anw ye ji sira koro k'a koro k'a koro ka taa sigi a kɔnɔ a banna o tumana sisan projets de bɛ sisan ka fɛɛrɛ kɛ k'a kɔnɔnaw labɛn k'a kankunw labɛn waasa ji ka boli o de ye collecteur ba ninnu ye a banna a bɛ Bamakɔ fan bɛɛ fɛ awɔ o tumana o jiboli siraba minnu bɛ Bamakɔ cɛci n'i y'a lajɛ Yusu ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'a koro fɛn min b'a to ayiwa ji kana walangada walima maaw kana t'u sigi ji sira la o dun kɛmɛ sababu ye a ko gɛlɛya bɛ bi ji tɛmɛsira caman bɛ yen o kɛmɛ dɔw ka dukɛnɛ ye bi ji tɛmɛsira caman bɛ yen o kɛmɛ dɔw ka feerekɛyɔrɔ ye Yusu a dun bɛ fɔ an ka maakɔrɔbaw ni kuma dɔnnaw fɛ ko ji t'a taa sira bila fiyɛfiyɛw waasa ka se k'o ko don balasa fɛn min ye minisiri ye min ɲɛsin bɛ i ka dɔn sukow ma ani minisiri min ɲɛsin bɛ sigida lakanani ma ani yiriwa kundalaja a fɔlɔ o ye Jɔnkɛ Jara ye filanan o ye Bernadette Keyita ye olu wulila sanni ka taa lajɛ jiboli sira baw bɛ Bamakɔ ka taa lajɛ a ko bɛ dangan min na sabu fɛn min ye wari kasabi caman fana bɛ di an dɛmɛbagaw de fɛ ka se ka nin ko in labɛn waasa maanifinw bɛ lafiya sigida la i ka dɔn Bamakɔ kɔnɔna la lalimaw olu ka dɛmɛjɛkulu dɔ bɛ yen ka bɔ Alimaɲi jamana na o k'a ma ko KFW CFA wari a miliyari 13 i ka dɔn ani miliyɔn 120 o de kan ka don fɛn in dafɛ nka fɛn min alimaw ye o kɛmɛ k'u bolo da wari in kan ko danganiya dɔw bɛ yen n'an m'o dilan fɔlɔ wari in tɛ di wari kɔnɔ bɛ kɛsu kɔnɔ nka olu kɛmɛ ka min fɔ n'o ma kɛ i ka dɔn wari tɛ bɔ CFA wari miliyari 13 o dun bɛ yuguba cogo di kabini kuma fɔra minisiri fila o m'a bila da girinda la sabu CFA wari a miliyari 13 o ka ca fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ka kɛ fɛn min kɔni b'a to nin wari in ka se ka sɔrɔ an ka collecteur ba ninnu n'o ye jiboli sira ninnu ye a bɛ se ka labɛn cogo min na ni ka maanifinw kisi a bɛ bila o minɛn kɔnɔna na n'i y'a lajɛ i tulo ɲɛgɛlɛn jɔ dɛ kɔ minnu bɛ yen n'a ye Bamakɔ cɛci dɔ bɛ u k'a ma ko Tingɔlɛ ayiwa ale bɛ taa kilomɛtiri 4 ani mɛtiri 100 Woyanko la o ye Woyanko i ka dɔn o bɛ taa kilomɛtiri 3 ani mɛtiri 500 la bi bi in na projet min filɛ nin ye k'a balannen don projet in balani tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ alimaw ko anw bɛ wari di jiboli sira ka bɔ nka maa minnu d'a mɛn so jɔ jiboli siraw kan n'an m'o ko ɲɛnabɔ fɔlɔ Mali ne ka wari tɛ di u k'a tigɛ bɔ yen olu kɛlen wa jamanadenw de Mama ka so bɛ jiboli sira ka y'a tigɛ bɔ yen nin ko ka nɔgɔ sa a fɔ ne ma nanzara ko responsabilité wari filɛ a danganiya filɛ
n'i ye ko in da k'a lajɛ ka b'o kɔni kɛra ko a sɛbɛkɔrɔ dayina dɔw ka so jɔmɛ jiboli sira camancɛ la dɔw ta jɔmɛ kango sanfɛ dɔw kɛmɛ ka jiboli sira koro i ka n'a mɛ kɛ kojuguba ye san 2013 ni hakili b'a la ji walankatara ka don mɔgɔw kan a ko kɛra baara ye ji dun mana don mɔgɔw kan i bɛ bɛɛ kulekan mɛn i bɛ bɛɛ kasikan mɛn jamana ɲɛmɔgɔw bɛ mini jamana ɲɛmɔgɔw m'an dɛmɛ ayiwa ji taara n'an ka minɛnw ye ji taara n'an ka li n'an ka ayiwa tasaw ye ko nka e yɛrɛ sigimɛ yɔrɔ min na yalima e y'a jateminɛ k'a fɔ yen ye e sigiyɔrɔ ye wa nin bɛɛ lajɛlen ye kumaw ye minnu kan ka ɲɛnabɔ yani i ka dɔn nin jiboli sira ninnu a ka se ka labɛn cogo min na n'i y'a lajɛ maa dɔ bɛ yen ko inspecteur général Musa Sisɔkɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko in a gɛlɛya bɛ sabu ka d'a ka fɛn min lalamaw ka wari ye a tɛngun bɛ fɛn min na fɔlɔ o de ye k'a fɔ maa minnu bɛ jiboli sira ninnu kan olu ka wuli ka bɔ yen ani magama min kan ka di u ma fɛn min kɔni b'a to ji sira ka labila baara in a bɛ se ka kɛ cogo min na n'i y'a lajɛ a ko kɔni a balannen don fɔlɔ ka dɔɔni yani furancɛla fanga ka ban k'olu kɔni b'a fɛ ka fɛn bɛɛ kɛ waasa nin wari a kana taa k'an don an ka se ka labɛn kɛ sabu a bɛ bila min kɔnɔ o de ye k'a fɔ hali maa yɛrɛ minnu bɛ jiboli sira in kan dɛ olu yɛrɛ ka lakana kɛtɔ de don olu ka lakana de don mais Mali la baba e y'a nin to u sigiyɔrɔ dɔ sa n'u to u sigiyɔrɔ dɔ ni jamana cira dun ayiwa Yusu n'i ye nin ko in lajɛ kab'u sera kɛnɛ kan minisiri yɛrɛ dabali banna Madame Bernadette a ye min y'a ɲɛ la a y'a dabali ban a ko in bɛ hakɛ min na n'a ma lajɛla na a ka bɔ maanifin hakili ma sabu n'i ye jiboli sira dɔw lajɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ n'a fɔra e yɛrɛ ko yan ye jiboli sira ye ka taa maanifinw sigi cogo lajɛ a la ayiwa Yusu a bɛ maa dabali ban kosɛbɛ Madame Bernadette Keita kɔni y'a jira k'a fɔ hakili la o don dɛ Bernadette Keita do ayiwa baasi tɛ i k'a dɔn ale min minisiri min ɲɛsin bɛ sigida lakana ayiwa ni yiriwa kuntala jama n'i y'a lajɛ a ye kuma caman fɔ a ko fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ tɛlɛ la joona fɛn b'a to yɔrɔ ninnu bɛ se ka lakana ayiwa jiboli sira ninnu ka se ka bɔ maanifinw ka se ka lafiya jɔnkɛ jara ale min bɛ sogo kunna ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye wale min n'a ti bɛn wa fɛn min kɔni ye k'a fɔ de ko wari a bɛna bala k'a sababu kɛ nin ye wa a sababu ti k'o ye dɛ furancɛla fanga in na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min kɔni b'a to maa minnu sigi bɛ u ka wuli ka bɔ yen maa maa bɛ yen i ka dɔn ne sigilen ni sariya ye i bɛ bɔ yen baara kan ka kɛ kɛcogo min na a bɛ kɛ o kɛcogo la sabu ka d'a ka san o san ji walankada ka don mɔgɔw kan ji dun m'a walankada maa si t'i yɛrɛ jalaki bɛɛ lajɛlen bɛ jamana jalaki k'a sɔrɔ e yɛrɛ sigicogo o jɛngɛnnen don e t'o filɛ e bɛ jamana k'o jalaki kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔnɔna o fana ni minisiriw an'u ka cakɛdaw u ka wuli ka taa nin lajɛ heure 3 u b'a la ka yala Bamakɔ ka jiboli sira baden ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ fɛn min alimaw ka miliyari 13 ani kɔ i ka dɔn an ka se k'a sɔrɔ waasa ayiwa jiboli sira ninnu bɛ se ka labɛn cogo min na baara a bɛ bila o minɛn kɔnɔ minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a ko k'a kɔn bi ɲɛ fɛn min sɛbɛnw bɛ bala bureau kɔnɔna la an ka ma ko bureaucratie sɛbɛn donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ ka ca baara bɛ sensumaya k'a sababuya kɛ maa dɔw u ka danna juguya ye k'o de kɛra sababu ye k'an se nin ko ma bi ko ye minɛ n'i ye nin ko ta k'a lajɛ ko ni bɛɛ lajɛlen kun y'i ka baara kɛ a kɛ waati la i b'a ye k'a fɔ nin jiboli sira ko ye ɲanguma tun b'a sɔrɔ an dɛmɛna nin kan o minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni na kɛ nin jiboli sira minnu filɛ nin ye a kan ka bɔ yɔrɔ min ka taa bila yɔrɔ min k'a b'i kɛ fɔ ka taa baara dagu fura t'a la yani furajɛla fanga kɔni ka ban k'u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ nin ko in ka se k'a ɲɛnabɔ sabu ka d'a kan n'i ye ko ta k'a lajɛ ji kan ka boli sira min fɛ o tɛ maanifin sigiyɔrɔ ye ji kan ka boli sira min fɛ o yɔrɔ man ka koron ji kan ka to yen a ka boli a boli sira fɛ sabu a bɛ maaw de kisi ni ka maaw ni kisi a bɛ kɛ sababu ye ni ka maanifinw fana lafiya n'i y'a lajɛ n y'a fɔ cogo min na fɛn min ye woyowoyanko ye komini 4 na Tengole komini fɔlɔ la i ka dɔn Misabugu y'a Kumako o fana bɛ Misabugu ya komini 6 na a bɛ bila nin bɛɛ lajɛlen de dankun na o fana minisiriw kɔni dara nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ don n'a nataw la fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ olu na kɛ waasa nin jiboli sira ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labila cogo min na ka maanifinw lakana nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ la lettre du peuple Youssou Traoré la lettre du peuple n'i y'o bila ne bɛ sɛbɛn ta 22 septembre 22 septembre awɔ ka dɔ Jakarija M Dambele ale kumanen don i ka dɔn muso dɔ bɛ yen ko worokiya sanɔgɔ ko ne kunna jama kɛ min ye aw ka dɔn an ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko INSP awɔ wa laban a bɛ nin yɔrɔ in da kolonji ni k'a tile k'a filenkolonji dɔwɛrɛ tɛ aw ka dɔn a ka dabolo juguya professeur aw ka dɔn worokiya sanɔgɔ worokiya sanɔgɔ aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ye muso in kɔni ni ne ye n ka maa ka kuma ni ne ye kuma la réseaux sociaux kan dɔrɔn jamana jɔkan dɔrɔn ne bɛ ba ye a bɛ bɛn o n'o don t'a fɔ wari tɛ min na ou bien i ka na renouveau la diɲɛ n'a waati tɛ yan
Anon Bismillah. mi awekado ni muso min filɛ ko awekado a ka page dɔ bɛ yen n'o ye page YouTube ye a ye video dɔ kɛ o video a bɛ ka kuma a y'a jira k'a fɔ ko awekado kabini waati jan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni muso in awekado a b'a fɛ ka furabɔlaw ni k'olu farafin furabɔla minnu bɛ jamana kɔnɔ min ye awekado k'olu kɔ don ɲɔgɔn na min ye awekado sɔmi kɛra la joona wa wulikajɔ kɛra dɔw de ma sɔn awekado ka taa sira fɛ bon i k'a dɔn a tɛ ka foyi kɛ min b'a to awekado nin yɔrɔ kɔfɔlen a bɛ se ka kunkɔrɔ ta cogo min na ɲɛtaa bɛ se ka sabati an ka farafin furakɛlaw bolo cogo min na bɛn ni keleya o bɛ sabati cogo min k'a tɛ ka fɛn kɛ min bɛ ka t'o sira kan min ye awekado worokiya a y'a jira ka kuma kɔnɔna na ko min ye awekado ko ni maa o maa tɛ awa furabɔla bɛ yen ne tɛ fɛn mati la ko awekado ale kɔni m'olu jateminɛ mun ye i ka dɔn awa min ye soma ye yɛlɛma i ka dɔn kolonfila yalima tura Allah sisan yaro jiri ka jiri bulu yɛrɛ bɔ k'a matarafa k'a kɛ fura ye ale t'o fɛn de kunna ye yan ale bɛ a b'o de kunna ye farafin fura bɔ yɔrɔ min filɛ nin f'i bɛ to k'a nin dafara a bɛ feere pharmacie la i b'a nin dafara k'a kɛ ji la k'a tobi mɛ n ko o de k'o kɛ mɛ fɛn ye ale bɛ fɛn wɛrɛ la fɛn kɔnɔna na n ko de kɛlen don fiɲɛba ye bisimila o min filɛ nin sa min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a sɔrɔ aw ka dɔn a ye nin kumaba ninnu fɔ i ka dɔn k'a sɔrɔ ale aw ka dɔn INSP INSP i ka dɔn nin yɔrɔ min filɛ nin a cibaa fɔlɔ ye jɔnni ye Worokiya kɔni y'a maa ɲɛmaa ye ko kabini an jigira nin maa ɲɛmaa la a kɔni ye farafarali don a ka dɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni i ka dɔn a bɛ kumaba fɔ o la a bɛ ka i ka dɔn awa min ye kuma dɔw fɔ kuma min yɛrɛ a ka dɔn n'a tɛ bɛn ko fɔ wa i ka dɔn min n'i y'a ko sɛgɛsɛgɛ min ye a ka dɔn jagomanfila tigilamaa don koyi ko bɛ a ka dɔn ko la wa ko fana balan bɛ ko wɛrɛ la min ye a ka dɔn professeur Worokiya sa nɔgɔ ye i ka dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn ko a b'a fɛ ka nin yɔrɔ in k'a ci de wa yalima a b'a fɛ ka ɲɛtaa de sabati wa yalima a k'a dɔn nanzaraw ka kuma la ko agenda caché dɔ de b'a bolo an dɔɔni min ye a k'a dɔn nin ko ye a ye a k'a dɔn min ye kɛlɛbolo a y'o kɛlɛ kumaw de fɔ koyi i ka dɔn a ye kuma minnu fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛkɛ kumaw ye nin bɛɛ lajɛlen ye a k'a dɔn dusubɔ kuma ye jɛkulu wɛrɛ bɛ yen a k'a dɔn min ye Katema ye Katema i ka dɔn ale sigira wa min ye a ye enregistré la journal officiel la n'o ye o y'a jira k'a fɔ jamana sɔnna n'a ye min sigira sa i ka dɔn Worokiya de ko k'a ɲɛ tɛna to o jɛkulu fana ye dɛ ni maa min b'o la ka a kɔni bɛ ko sugu dɔ ta kɛ o sɛgɛrɛ min ye kosa in na minisiri n'u ye lajɛ dɔ kɛ min walasa coronavirus ko la o lajɛ in kɔnɔna na i ka dɔn minisiri a ye kuma caman fɔ min ye a ka dɔn Katema maaw ye olu y'a jira k'a fɔ ko a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni olu ni jɔyɔrɔ man kan nin yɔrɔ kɔfɛlen na yalima n'olu tɛ lamɛn nin yɔrɔ kɔfɛlen na ko munna minisiri dun b'olu wele olu dɔnnen don sariya sira kan olu dɔnnen don Mali ɲɛmaaw fɛ wa jamana yɛrɛ ye olu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni min ye a ka dɔn minisiri k'a ma da bulobaransigi dɛ a ko nin yɔrɔ in kɔni u k'a lajɛ a ka bɛn a ka labɛn baara ka k'a kɔnɔ ka ɲa ko hali n'a bɛ bɛn ɲɛmaa tali n'a bɛ bɛn o ma n'o ye Worokiya Sanogo ye ko a k'a dɔn a kɔni ka taa ɲɛ kaban wulikajɔ bɛ sen na min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la INSP a k'a dɔn min ye maa dɔ bɛ yen olu kɔni y'a jira a bɛ waati jan bɔ min ye ni maa kofɔlen ye a wa Worokiya k'a ka taa ko n'o tɛ ko n'a ma taa i ka dɔn ko a laban a bɛ ka yɔrɔ in ci a bɛ ka bɛnbaliya don maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa agenda caché wɛrɛ b'a bolo n'o tɛmɛna ka bɔ yen wa a ka taali fɔlɔfɔlɔ maa fɔlɔ min y'a ɲini o ye Baba Kasoge ye awɔ o ye fura feerela ye o ye furabɔlaw ka ɲɛmaa de ye ɲɛmaa dɔ fana ye o y'a jɛkulu dɔw ka ɲɛmaa ye ko ka n tan kɛ a bɛ yen yɔrɔ in min filɛ nin ye n'o ye furafeere yɔrɔ in ye furabɔ yɔrɔ in ye n'o ye INSP ko a tɛ taa ɲɛ cogo si la Ala k'an kunnaja Ala ka sababu ɲuman d'an ma min ye Jakarija M Danbele ni ale ka fasira an y'a bɔ 22 septembre kɔnɔ baasi tɛ i ka an bɛ 22 septembre mɔgɔw fo dan tɛ foli min na Yusu Karabati ne bɛ sɛbɛn min n'an ka ma ko l'indicateur est du renouveau l'indicateur du renouveau a kuma an bɛɛ a ko maa minnu ye kalan kɛ ni diplôme b'u bolo diplôme min n'a bɛ wele ko licence ko gɛlɛyaba b'u ka bi dɛ sabu ka d'a kan jamana y'u kalan ka licence d'u ma nka o licence min filɛ n'a fɔra ko forobaca fonction publique ko ɲɔgɔndan bɛ kɛ ka don o la k'a bɛ fɔ ko licence mɔgɔw sen don o la o fana licence bɛ maa minnu bolo u jɛra ka kɛ kuluba kelen ye k'a jira k'a fɔ olu m'u yɛrɛ kalan
jamana de ye kalanbulon sigi sen kan n'a fɔra ko olu ye kalan kɛ ka bɔ ni diplôme ye o tuma ko ɲɔgɔndan bɛ kɛ ka don fonction publique la n'o ye forobaca ye k'o licence ti ta bala ko ka gɛlɛn. A ma nɔgɔn dɛ. Youssou n'i y'a lajɛ fɛn min ye u ka jɛkuluba collectif des jeunes titulaires de la licence LMD olu kɔni ye kunnafonidilaw wele a kɛra dɔgɔkun laban in na Carrefour des jeunes na i k'a dɔn Bamakɔ yan ni ka kunnafonidilaw wele hakilina mun b'u la ni ka taa da u tulo kan u y'a jira k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ olu kan sabu olu ye kalan kɛ ka diplôme min sɔrɔ n'o ye licence ye ni ɲɔgɔndan bɛ kɛ ka don forobaca la fonction publique k'a bɛ fɔ k'olu ka diplôme tɛ ta ba la o kumana k'olu tɛ se ka jɛn n'o ye dɛ o kumana ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ma o tilenbaliya dabila k'u t'a bila dagirindala don n'a nataw la u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jamana yɛrɛ k'a wele bɔgɔ jɛnnen kan wa u na wulikajɔ bɛɛ kɛ u bɛ se ka don u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na ka kɛ ni sariya k'u bɛna o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min arrêté dɔ bɛ yen k'o ma arrêté du 23 janvier 2013 k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ i ka dɔn ni ka taa ayiwa damakasi sɛbɛn don o juguya la min b'a to u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na cogo min na a ko Mali kɔnɔ kabi mai kalo tile 20 san 2014 ko licence kɔni ale kɛra diplôme ye diplôme an ka ma ko diplôme ayiwa de l'enseignement supérieur min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn ka taa n'i ye catégorie A la ko nka fonction publique ko n'o ɲɔgɔndanw bɛ kɛ k'a bɛ fɔ k'olu sen tɛ don a la k'o bɛ se ka kɛ cogo di jamana de ye olu kalan ni ka diplôme ta k'a d'u ma o fana ni jamana ka forobaca o ɲɔgɔndanw bɛ kɛ mun y'a to olu tɛ don a la n'i y'a lajɛ fɛn min ye nin ko in ye ko jamana yɛrɛ kɔni kɛ bɛ ka janfanba de kɛ sabu ka d'a kan nin ye tilenbaliyaba ye ayiwa jamana ɲɛmaaw ye min da ni k'o sigi sen kan o fana diplôme bɛ olu minnu bolo licence u tɛna to kɔ nin ko in na dɛ u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka wulikajɔ kɛ fɛn min b'a to u bɛ bila u ka hakɛ kɔnɔna la cogo min na wa ko ni faamaw ma fɛn kɛ ko don n'a natɔ a tɛna mɛn bilen koyi olu bɛna fɛn bɛɛ kɛ ka jamana yɛrɛ wele bɔgɔ jɛnnen kan waasa min jɛngɛn bɛ o ka se ka tilen cogo min na n'i ye nin ko in da k'a lajɛ fɛn min système ye n'o ye fɛɛrɛ sigilen sen kan ko jamana yɛrɛ nin système sigi sen kan LMD k'a sigi sen kan i k'a dɔn olu ma f'u k'a sigi sen kan o fana n'olu donna kɔnɔ ka kalan ni hakɛ min ka kɛ k'u kan ka bila o minɛn kɔnɔ ko jamana jumɛn bɛ yen min b'a denw kalan baarakɛbaliya kama a banna ko Mali de b'a denw kalan Mali ko i bɛ bɔ i bɛ tila kalan na ka taa retraite la ala e ka lamɛn bɛ nin les membres du dit collectif estiment qu'ils sont victimes d'un mauvais système et qu'ils ont été formés pour être des chômeurs. Des chômeurs. K'u bila baarakɛbaliya kama. Denmisɛnw di min bɛ u y'a jira k'a fɔ nin ko in a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Isaka Sogodogo ale ye jɛkulu ye maa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ a ko n'i ye Mali lajɛ nin ko in bɛ Mali la a mɛnna o fana ni maa minnu y'o diplôme sɔrɔ k'a fɔ k'olu ti don forobaca la ka don concours la ɲɔgɔndanw na k'o ye kojuguba ye a y'a jira k'a fɔ k'olu t'an bɛ balan i ka dɔn jamana yɛrɛ ka fɛɛrɛ sigilen na fɛɛrɛ min n'o kɛ bɛ gɛlɛyaba ye olu k'o kɛ binakun ye olu ɲɛ binakun min n'u tɛ se k'o sago ko ni janfa de ko ni jamana yɛrɛ ka janfa de sigilen ni ka ɲɛsin a denw ma n'i dun ye nin ko in da k'a lajɛ a ko jamana wɛrɛ caman bɛ minnu ye u t'aw ɲɛnabɔ i ka dɔn kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'an da fana ɲɛnabɔ jɛkulu in ɲɛma n'o ye kalifa la i ka dɔn Ture ye ale fana kumana a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye u b'a ɲini jamana fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ wa ni jamana ma wuli ka jɔ kɛ waati damadɔ la olu fana dimi bɛ kun min na u na wuli k'a jira diɲɛma la wa fɛn fɛn sariya binakun ye u na ta o taabolo kan waasa u ka ɲinifɛnw u ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye k'u bɛ min ɲini o tɛ dɔwɛrɛ koyi u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ arrêté min bɛ yen n'o ye arrêté numéro 2021 0535 ye MJDH min dara février kalo tile 26,2021 na o ka bɔ yen sabu ka d'a kan n'i ye concours kow lajɛ ani fɛn min ye auditeur de justice n'a bɛ kiiri baarakɛlaw ko fɔ arrêté min bɛ o ko kɔfɛ ko k'o bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'u b'a ɲini fana olu ka licence minnu bɛ u bolo a ka se ka ta ba la ni fonction publique kɛ olu yɛrɛ ka se ka yamaruya u ka fonction publique kɛ n'o bɛ forobaca ko fɔ waasa u ni jamanaden tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ damakɛɲɛ catégorie A i ka olu de b'o bina kun na système LMD k'olu ma sigi sen kan a jira mɛ k'a fɔ bibi na sanfɛ bolo n'o bɛ catégorie A ko fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ t'u banban maîtrise dama de kan u tɛ sɔn k'u ɲɛsin licence ma ko k'a sɔrɔ jamana kelen min ye maîtrise di maaw ma o jamana kelen de nana maîtrise furan ka bɔ yen ni ka na ni LMD ye o fana k'o ye janfa ye janfa min n'a ɲɛsin b'o ma don n'a nataw la k'a tɛna mɛn bilen n'u ma fɛɛrɛ kɛ ayiwa olu na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ licence bɛ olu maa minnu bolo u ni fɛn fɛn ka ka hakɛ binakun na u ni wulikajɔ min ka ka hakɛw ɲini yusuku bɛn'u ka hakɛw ɲini sariya binakun kan n'i dun ye nin ko in da k'a lajɛ k'a ko k'a ti dan i ka dɔn sira la dɛ o kɛmɛ ka bolokɔni firifiri ka bagabagali caman kɛ sabu k'a jira k'a fɔ olu m'u yɛrɛ kalan fɛɛrɛ minnu sigi bɛ sen kan système LMD olu mana n'a ye jamana ɲɛmɔgɔw de nana n'a ye ni jamana ɲɛmɔgɔw nana n'a ye n'olu ye kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ i ka dɔn k'olu ti taa baara la k'o y'a dama ko ye
Desani. Ko k'a sɔrɔ n'i donna kala la n'i ma diplôme sɔrɔ i bɛ kɔrɔfɔ abana i bɛ kala kɛ ka diplôme sɔrɔ ka tila k'a fɔ k'e ni ɲɔgɔn da mankan ko sabu nin diplôme in b'e bolo k'olu tɛ jɛn n'o ye abana n'i ye nin ko in lajɛ fɛn min ye collectif des jeunes titulaires de la licence olu kɔnɔna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ ɲɛmaa y'a fɔ cogo min na ɲɛmaa yɛrɛ o ye kalifa la Ture ye don n'a natɔ la k'u na wulikajɔ kɛ u ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ Adama Jabatɛ Kɛlɛ Jula Sango ye nin kun y'a ka sɛbɛn ye l'indicateur du renouveau. Yani an ka taa a ka dɔ publicité la sa yani an ka taa sugu la sa Antoine an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min n'an b'a ta dɔwɛrɛ tɛ a ka dɔ gasi tɛ Pelikan Seydi M Kulubali i tɛ verre in dɔn ka ɲɛ verre wa verre bɛ ɲɛ na a tile fila kɛ ou bien tile saba de basi tɛ n burankɛ bɛ min f'i ɲɛna a bɛ bɛn tile kɔnɔna a ma nɔgɔn dɛ a bɛ faamu Seydi M Kulubali min ye a ka dɔn min ye ale kɔnikɛ bɛ Manden ye politikima cadre dɔw fɛ dɛ min ye kabini waati min na ni Kulubako kuma wulila i ka dɔn ni maa kofɔlen n'o ye Seydi ye k'a fɔ i ka dɔn ale ka nɛrɛkɔrɔ ɲɛgɛnnen don min ye wulikajɔ kɔni kɛlen don parti caman bɛ yen min ye parti baw ye olu kɔni b'a fɛ min ye ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa i ka dɔn o ni Seydi u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ min ye Seydi Mamadu Kulubali ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn bi parti caman bɛ yen minnu ɲɛ ŋɔnɔnen don a fɛ yalima parti tɔnden dɔw bɛ yen olu kɛlen k'u ɲɛ ŋɔnɔ bɔ nin maa kofɔlen fɛ min ye Seydi Mamadu Kulubali ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔ sɔrɔ bosonba don min ye jɛkulu dɔw bɛ yen Adema b'o la URD b'o la RPM b'o la min ye ka dɔn olu kɔni bɛ ka baara kɛ walasa nin maa kofɔlen min filɛ nin walasa k'a dɛmɛ a bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye ka dɔn nin jɛkuluba saba ninnu min ye Adema ye kabini waati min na Alpha Umar Konare n'ale y'i bolo bɔ Adema la Adema kɔni a bɛ ka yuru cogo min a bɛ ka yaara ten o de kɔnɔna na sa min ye ka dɔn kalafili o kalafili min ye Adema maaw ye farafarali bi kɛ dɔw bɛ taa fa dɔ fɛ dɔw bɛ taa fa wɛrɛ fɛ wa ka dɔn dɔw yɛrɛ bɛ to a bɛ ka dɔn min ye hakili falen la o de kɔnɔna na ni hakili b'a la Soumaïla Cissé san 2002 i hakili b'o la hakili bɛ na tariku man ca Mali tariku maa tɛ se k'a fɔ i b'a bɛɛ dɔn nka ka jamana k'a daminɛ san 1960 na ka na bila bi la min dɛmɛn'a kɔnɔ ko gɛlɛnba tɛ o i sigi k'a fɔ yɔrɔnin kelen ko gɛlɛn foyi tɛ nka nasara ko ma ko ka kow mystifier u de bɛ kow ta k'olu don dibi la sabu u ye ɲɛmaayaw kɛ k'a sɔrɔ ko yɛrɛ walawalali a ka nɔgɔ kojugu a ka nɔgɔ n'a bɛɛ ne bɛ kuma dɔ fɔ a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ kuma dɔw n ka jate dɔw la dɛ ni minnu b'a baro kɛ ne ko n ko san 2002 démocratie nana san 1991 92 vote kɛra 92 2002 o ye san 10 dɔrɔn de ala sima fɛ ala barika la san 10 tɛmɛnen kɔfɛ ka politiki bɔ k'o bɛ k'o jasi fo maa min tɛ politiki la fiyewu o kelen ka n'i cun ka bɛɛ salo ka kɛ président ye ka parti bɛɛ dasi ATT sigili la kabi yen maa tun kan ka siran banna o tɛ ko fɛn fɔ ATT ma ala ka hinɛ na nka ATT yɛrɛ de y'a faamu k'a fɔ ko politigimɔɔw taabolo ye nin ye o fana a bɛ sɔri ka dɔ ye de o a banna fɛɛrɛ don ATT nana député t'a fɛ fɛn t'a fɛ parti minnu b'a kɔnɔ député dɔw ka ca dɔw ye dɔw kɛra assemblée ɲɛmaa ye ka sɔrɔ olu ka député ma maire b'u la ala ka kunna parti dun sigi kun ye fanga ɲini o fana parti bɛ min bisimila Andoni min ye ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye kabini Alpha Umar Konare n'ale kɔni bɔra Adema kɔrɔni ale bɛ ka ci cogo min a bɛ ka ci ten wa ka dɔn ni hakili b'a la san 2002 a ka dɔn o tɛmɛna cogo min o ma dogo maa si la min ye ka dɔn RPM bɔra la URD bɔra la Miria bɔra la min ye ka dɔn parti misɛnnin wɛrɛ bɔra la min ye ka dɔn ni i hakili b'a la Boubacar Keïta ale ka sigili la min ye san 2018 Adema maaw a bɛ ka dɔn dɔw ko an ka cɛbɔ kɛ dɔw ko ayi an ka tugu Nbiri Boubacar Keïta nɔfɛ u tora o de la a bɛ ka dɔn fɔ dɔw y'o jɛngɛ dɔw yɛrɛ parti bila pewu a bɛ ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'o bɛ kɛ sababu ye min ye kuma caman o bɛ nin ko in na koyi min ye sous-section min bɛ yen n'o o ye Marikala ye Yusu min ka kuma tigɛ n ko kuma in de tɛ bɛn ne ma quoi a banna Yusu
maa bɛ kɛ maa fɛ nka i bɛ k'i yɛrɛ fɛ. I bɛ k'i yɛrɛ fɛ dɛ. Yusu ka kɛ maa fɛ k'i yɛrɛ labila i mago tɛ dilan dɛ. I mago tɛ dilan dɛ. tɛmɛ ni sɛbɛn ye. n'an b'a ye nimisa de. wa Anuan n'o tɛmɛna ka bɔ sous-section min bɛ yen n'o ye Marikala ye o kɔni o bɛɛ seru ka aw ka dɔn k'an kɔnɔ ka ban min aw ka dɔn wulikajɔ de kɛlen don sa min aw ka dɔn jɛkulu wɛrɛ bɛ yen min ye URD ko kabini Sumala Sise kɔni ale ntanyana aw ka dɔn min ye nin ko kɔni aw ka dɔn ninnu bɛ k'u ɲɛ manabɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen olu sago ti dɔwɛrɛ i ka dɔn URD ka tugu a ka dɔn ni maa kofɔlen kɔ Seydou Mamadu Kulubali min ye RP min ye i ka dɔn olu ka maa dɔw fana bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye anw na tuguni maa kofɔlen i ka dɔn a ko kɔni ka ca min ye a ka dɔn adama dankɔrɔba tɔw bɛ bolo k'i bɛ taa tugu maa wɛrɛ nɔfɛ n tɛ kojugu da ye bisimila. adama dankɔrɔba disibaw i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu dɔw ko k'u ka taa siɲɛ kelen min ye a ka dɔn bɛnkan na ni ka taa a ka dɔn ni maa kofɔlen fɛ n'o ye Seydou Mamadu Kulubali ye o bɛ kɛ ala k'an kunnaja Falaye Keita ni y'ale ka fasiri ye wa a ka dɔn Seydou a y'a ka min ye lajɛba kɛ Mopti tiɲɛ yɛrɛ la ko lajɛ ni sababa bɛn na ala k'an kunnaja Falaye Keita ni y'ale ka fasiri ye an y'a bɔ sɛbɛnkɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko le Pélican ayiwa le Pélican an b'u fo Yusu n tɛ tigɛ fɛ ka n'a yɛrɛli kɔrɔ a dɔw b'a la i bɛ dɔɔnin ɲimi o an tɛ taa sugu la an bɛ taa sugu la o tumana an ka taa café Niger k'o jɔsi ka sɔrɔ ka na an dɛmɛ dɔ i ka dɔn an bɛ fɛn min ye groupe commerce an b'u bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na fo ka se ayiwa pharmacie kura verte ma an bɛ bɔ groupe commerce la dɔrɔn ka nɔngɔnkari kɛ ka paara ɲɛ kelen bɔ ka don pharmacie kɔnɔ u ka suru de ye a ma jan koyi o tumana k'a ma ye bisimila an ka taa café Niger bisimila i k'a dɔn Kalilu Yara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati k'a ni baara groupe commerce ye aw k'a dɔn Ablaye Mayiga k'a ni baara o tuma Antoine an ni don aw k'a dɔn kunnafoni kɔnɔ sɛbɛ dɔ bɛ bolo wa tɛmɛnɛ k'a ta de ayiwa murankɛ n'i ye sɛbɛn di yan n bɛ wasa don a la n bɛ sɛbɛn da an ko ma ko 22 septembre 22 septembre ani l'indépendance u tɛ ngomɛ ɲɔgɔn na an n'a lajɛ sabu ka d'a ka fɔtaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'an y'a fila ti ɲɔgɔn na i k'a dɔn an bɛ taa Jɛma mara la Jɛma mara la dugu min bɛ yen ko Bɛɛma an bɛ taa Bɛɛma sabu n'i y'a lajɛ kominiw fana bɛ yen an ko yɔrɔ min ma ko Fasodebe ani Gedebinɛ Sako Holding maa ɲɛma n'o ye Mohamed Sako ye u ye wulikajɔ kɛ ni ka taama naani ayiwa ni ka taa yɔrɔ lajɛ ye dɔwɛrɛ tɛ u kɛlen kɔ ka ɲininiw kɛ a bɛ san damadɔ bɔ ayiwa dugujukɔrɔ ɲininiw a jarala k'a fɔ sima u bɛn'o de bɔ i ka dɔn Bɛɛma Jɛma o mara la Yusu n'i y'a lajɛ Sako Holding baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ayiwa Yusu ko nin kɔni ye sima ko gɛlɛya ko nin y'a bannen Mali kɔnɔ sabu ka d'a kan nin ko in a tiɲɛ bɛna bange sɔɔni usine belebeleba o de bɛna t'o jɔ ka sima kɔni walangada ka di maliden bɛɛ lajɛlen ma hakaja ale k'a walangada ka taa jamana wɛrɛw la fɛn b'a to maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya i yɛrɛ kɔrɔ jɔda min bɛ sima na an ka Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Sako Holding ale ye jateminɛ kɛ fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o baaraw kɛ baara kunfɔlɔw tɛ taa kalanw kɔ dugujukɔrɔ kalanw bɛɛ lajɛlen kɛra i k'a dɔn dɔnnibaabaw fɛ n'a bɛ ingénieur baw kofɔ Mali taw ani i k'a dɔn nanzaraw taw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye sɛbɛndiya kɛ k'a jira k'a fɔ de sima dasimɛ dugukolo jukɔrɔ i k'a dɔn Bɛɛmaya b'a fɛ Sako Holding waasa ka malidenw lafiya a fana y'a kanu usine belebeleba i ka dɔn u bɛna taa jɔ nin yɔrɔ in na min b'a to simanko a bɛ se ka ɲɛnabɔ hectare 20 ɲɔgɔn na o ye fiyɛfiyɛ belebeleba ye sow bi jɔ ye ani usine yɛrɛ fiyɛfiyɛ ayiwa u bɛ t'i jɔ fɔ fɛn min bɛ t'i jɔ ayiwa hectare a 5 ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen kun ye yɔrɔ bɛ se ka fɛrɛ cogo min na wa maa 100 caman de bɛna don baara in na baara daminɛ ayiwa Sako Holding maa ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ i ka dɔn san 1 san 2 a bɛna kɛ maa 100 caman hakaja ka taa fɔ maa 1000 yirikani kɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara sɔrɔ ani sima fana bɛna Mali labɔ kosɛbɛ Yusu i kilo ɲɛgɛlɛ jɔ waati min u taamana ni ka taa Bɛɛma Sako Holding ani délégation belebeleba ministre kɔrɔ caman b'a la fɛn min kɔni ingénieur ye ani dɔnnibaa caman ani teriw u bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ni ka taa Bɛɛma i k'a dɔn kalanw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wari min kan ka don ni usine in dafɛ Yusu dollar wari a miliyɔn 300 n'i y'o falen sefa la o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 162 ndesani ala ka shuru an kan o bana Mali simanko ala ka siman yɔrɔ n'o kɛra an bɛ se ka siman san hali an ni sɛgɛ
ko ni ngoni ya dugo menene ye sako oldengo anyama ba El Haji Mohamed Sako anaka delegation ba utangu men nyure na Africa hotel nani ninga tu nyeda aka ako ningira wasabai sabu kadaka ya Allah je baraku vulo bela jele ko ningira kwat na meble sala bana femi ngoni estima izuni bele banye abiso nga sigi senga ko sebe o fana tebe ningo fe Usmane Kone ni bela jele ka mako debite ale nyama danga nya ale fana ya jira ka fa ko mina ke sababu ye ma chama nga se ka bara soro ikado mali ngono abina ke sababu ye simango ka no ya ko sebe Mohamed Sako reka mana ale ajira ka fo dorete ma ni bi faso deme iba deme ikado aywa chugo chamana o fana ni izuni na ko nzera ka jo abina ke sababu de malide keme chama de kasaka do barala abina ke sababu ye malido mago rebe sima nyuma hagemina kase ko soro no ya fanana ko bela jire na ke sababu ye ka gula babo jamana ngono sous préfet baba pumanda Mamadou Sissoko aywa le sous-préfet Kabo Nyoro Mamadou Sissoko ale sebe koro mana ale ajira ka fogo fem ngoni izuni baynye izuni baymi na abina sigi senga abina ka sababu ninga mali sebe koro lafia abina ka fien boda bade fem ngoni bato belajile kon bi lafia fem Mohamed Sako re ale ka pomola alibi ya dira ka fo bina fe bela jele ngoni nge fe mbato ma bela jele re ka nya ko sebe tra foli bla nyoro ikaro ama bawla dine maw na bi bu ay dira ka demba ya ko fo kata se ikaro jagtere ko ma ninga ta se ikado aywa talla ko ma tra foli bla nunu bela jele na ka se ka ko fana ja amro langulo tita fe minye bema su debe ani gede bine ndene kalo le duru na bi afrika lo ko fo o yedombulo bade ke ikaro sigedala ma nunu nye fe mi je ma premier sigli adomulu numbele jele kere femi dadumuni fewnye malo ani nyoni sugoro ani fenjama kata se demso nga ikaro farkulu nyina je mina unjama ndema yo fana tako disiki dala manunu ma femba to biseka lafia tugomena ni yo wore faranywanga utilekele konna la biti jo sefa wari million bisaba ni konondo ende sanu ye barake ni ngwe laje abitane ni ndo kama akoni ngara ni soja bay bela jele mugurile kundo femi Mohamed Sako anaka delegation bay sigidala mo yu foka dugo chama nguye o fana mi dugo de ke atna meble ni zima izuni bilibili bade kaseka daile bema jema marala wasa malide o museka lafia ni ngunye sebenye anya salo kabo 22 septembre ani lende pana atengune nywana abana bismillah ala ka nguna ja mi ando na me nouvelle horizonta wala sa awkado ka dugu kemefla kado Mali Senegal Mauritanie ka yelem la numbela jilela mi awkado OMVS o koni ko kemme ka milliard binani nduro ko de bla o kama mi organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ni fe me kala seconde la ha OMVS be kala seconde la de avec kala géographie awo même mi fina ningo Musa Traoré président munu be watim na sigira nunu me valeur do niro ina abuka chugodi Allah je na Allah je kundam na président de buka jamana la kana fa an me kene fura masaka me famu fana on ne bi nata kuma be korole no fe kan nata kuma be korole no fe président pen na do ke nga anyana do nyani bulu do cheni bulu we be ko mi fo na fama me ke abbi bosu ka biseteri ni ala na gare kaifi an bo tige ninga couleur version rouge ko la ka soro ka to bien walma kolu ke kalanina kalala ko noro la ko fini bana ka to ka drapeau ni monsieur bafoko ni président bora ka to ka drapeau ni fini bana ende sani o président rep ba do ko on yo o drapeau kene en rek ambola pendri ibi jot lela ibi se ka lere sabale duru na ti toro e ka fodro ko ni président e abana akara yere yana bismillah anone awakado ni min flani mi awakado MVC awakado wulika joke mi awakado nyere la kurango gela be anga tukuda do la ko kemela kana balia akundo ye o min flani ikado anga sigida do be kuna laje mi awakado ka kurado olula wala sa awakado nyere la lakana abseka sabatu yoro ko fole na chugo mina mi awakado nyere la kabiti jo awakado dugu kama fla banyongola mi awari bele jele biti jo milliard binani ani doro mi organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal mi flani awkado nyere la mi mami be no ye Sénégalais ale ministre no betalike ji ani sigida lakanani mi Serine Mbaye Chami
ale y'a jira k'a fɔ manantali a ka dɔn nin ko min filɛ nin min ye nin na kɛ sababu ye min ye sigida yɔrɔ caman bɛ yen baaramisɛnnikɛla minnu bɛ yen yan'u ka minɛnw jɛ ka na duguba kɔnɔ a ka don n'a ɲɛnabu yɛrɛ kɔrɔ ye u ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Aïssatou Sophie Gladima ye n'o ye ministre du pétrole et de l'énergie ani a ka dɔn Mauritanie n'o bɔra a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka ministre n'o ye Seydou Traoré ministre des mines de l'énergie et de l'eau ani haut commissaire n'o ye Ahmed Diane Semaga ye ko ninnu ye a ka dɔn bɛɛ lajɛlen u faralen ɲɔgɔn kan u ye nin lajɛ kɛ nin lajɛ min ye a ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ manantali ale bɛ Kayi fɛ dɛ wa ka dɔn awa min ye kilomɛtɛrɛ 300 bɔ ɲɔgɔn kɔ ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ wa ka dɔn nin yɔrɔ min filɛ nin yɔrɔ ba don a jɔra walasa i ka dɔn fɛɛrɛ bɛ tigɛ min b'a to a ka dɔn an bɛ se ka lafiya da sɔrɔ kuranko la hali bi dɔɔnin o de kɔnɔna na sa min ye a ka dɔn an ka minisiri a ye maa ka kɛto a ye foli ani tanni a y'o lase a ka dɔn ni maa kofɔlenw ma n'o ye a ka dɔn OMVS i ka dɔn a maa ɲɛmaw ye ani a ka dɔn a tɛrɛlaka minnu a n'an sigiɲɔgɔn ɲama minnu a ka dɔn ni nin kɔn bɛ olu kofɔ n'o ye Senegali ani Mauritanie a y'olu fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ nin na kɛ sababu ye min ye yiriwa sira a ka dɔn k'o lana min ye an ka burusi kɔnɔnaw na ani an ka togoda dɔw la o de kɔnɔna na sa min ye a ka dɔn ni kɔba min filɛ nin ani a ka dɔn yɔrɔ min labɛnna ko bi ti jɔ hectare 375 la o ma tɛmɛ ka bɔ yen k'a lajɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'olu salo ni ka tila k'a kɛ sɛnɛkɛ yɔrɔ ye o ka dɔn min ye ale OMVS la min ye fɛɛrɛ dɔ tun bɛ yen o tun ye volet navigation ye o tun ye u n'a lajɛ ka batɔni dɔw bila n'a kun sigira sen kan ka ɲɛ dɛ k'olu bila a bɛ bɔ sa dɔ ka na n'a ye min ye a ka dɔn kulo waati min ye a ka dɔn awa min ye MW 200 ani ka dɔn GVH min ye a ka dɔn o 800 ka b'o di wa ka dɔn nin wulikajɔ min filɛ nin min ye Mali Mauritanie Senegali i ka dɔn awa min ye ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen na kɛ walasa an ka nin dugu 200 minnu fɔra fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na a ka dɔn kuran ka se walasa u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na Ala k'an kunna ja nin sɛbɛn an ye nin bɔ awa sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko le soir de Bamako ayiwa ne ye soir de Bamako Nouvelle Horizon s'il vous plaît Nouvelle Horizon gasi t'i la n'i y'o bila ne bɛ le matin ta n'o bɛ sɔgɔma fɛtɛni kofɔ an ka taa BMS SA la ɲumankɛ bolo u y'a mɔnɔ bɔ yanni sunkalo ka se i k'a dɔn ka maaw dɛmɛ k'u dɛmɛ fɛn min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen maa si kana jɔn o fana fɛn min sefa wari a $40,000 dɛmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a b'o de kofɔ BMS SA a ye ɲumankɛ bolo ni ka sɛbɛkɔrɔ mɔnɔ bɔ Banque Malienne de Solidarité BMS SA fɛn min kɔni ye dɛmɛ ye a ye jɛkulu caman dɛmɛ fɛn min b'a to u bɛ se ka lafiya cogo min na jango sunkalo in o kɔnɔna na n'i y'a lajɛ maa min fana tun bɛ kɛnɛ k'a don kama fɛn min Alioune Kulubali ye n'o bɛ BMS SA ayiwa ɲɛmaa ko fɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan ko nin don yɛrɛ ma ko BMS ka don nin don in fana n'a ka kɛnɛ yakubaya fɛn min ye ministre min ɲɛsin bɛ musow den ani du ka ɲɛtaa kama Madame Boire Binoufoune Samake ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan tile damadɔ ka kɔn sunkalo ɲɛ fɛn min BMS SA kɔni ye a ye nin ɲumankɛ bolo in de kɛ sefa wari a $40,000 k'a tila i k'a dɔn ayiwa ni k'a di jɛkulu ma jɛkulu minnu n'a mago bɛ olu ye kosɛbɛ o baara o de kɛra an ka sɔrɔdaso minnu n'olu bɛnna i ka dɔn kɛlɛkɛda la i ka dɔn dɛmɛ fa dɔ ɲɛsinna olu ma fɛn min denmisɛn minnu bɛ yen ni nɔrɔ dugan bɛ ka b'u ka yeli ma dɛmɛ dɔ ɲɛsinna olu fana ma ayiwa jɛkulu wɛrɛ fana bɛ yen Union des femmes et des communautés culturelles pour la paix au Mali i k'a dɔn dɛmɛ fana a ɲɛsinna olu ma a fɔlɔfɔlɔ Yusu tulo ɲɛkɛlɛ jɔ dɛ BMS SA fɛn min kɔni ye malo ye ka taa bila nɔnɔ ani sukaro la n'i y'a wari kasabi fara ɲɔgɔn kan sefa wari $1,000,000 a b'o bɔ o taara k'o di service social des armées ma waasa fɛn min kɔni ye i k'a dɔn muso cɛ sabatɔ minnu bɛ yen ani falatɔ minnu bɛ yen an ka cɛden minnu bɛ na i k'a dɔn faso lakanani kama ayiwa a bɛ se ka kɛ k'olu ɲɛji cɛ cogo min na o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye $1,000,000 daɲɛ ayiwa minɛn caman fana na o taara k'o di Union des jeunes aveugles du Mali n y'a fɔ cogo min na nɔrɔ dugan bɛ ka bɔ denmisɛn minnu ka yeli ma o fana taara k'o di olu ma k'o minɛnw caman ta ni k'o di u ma o fana tɛmɛnen kɔfɛ
fɛn min ye muso minnu bɛ yen ni an ko ma ko union des femmes des communautés culturelles pour la paix au Mali million 3 o fana taara k'o di olu ma o kɛra chèque ye o kɛra warinijɛ yɛrɛ ye nin don kama Yusu k'a ma ko bɛɛ bɛ se ka don a ɲumankɛ bolo kɔni a mɔnɔ bɔra k'a bɛ san 4 ɲɔgɔn na bɔ bɛɛ bɛ se kɔni gɛmɛ ka nin ko in sigi sen kan fɛn min kɔni b'a to den kɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na sunkalo mana se an bɛɛ lajɛlen ka dɔɔnin fɔrifɔri walasa maa si kana jɔn a ka dɔn k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye BMSSA ma ɲɛma Alioune Kulubali a ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a ye foli ni tanunu kɛ k'a jira k'a fɔ BMS baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni labɛn bɛ kuma ni sanga bɛɛ fɛn min kɔni b'a to malidenw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na k'u lafiya janko maa minnu bɛ yen ni gɛlɛyaba bɛ u ka BMS a b'i bolo mɔnɔbɔ ni k'u dɛmɛ kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen kɔni na nin ye laada ɲuman ye laada min n'a y'a jira k'a fɔ laada a n'a to senna sabu ka d'a kan olu sigikun de ye nin ye ka se ka baara kɛ saa kɔnɔ ni baara kɛra ayiwa ka kɔfilɛ kɛ malidenw ka se k'u lafiya janko a mago bɛ maa minnu ye i ka dɔn ka se ka nisɔndiya di u ma kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la ɲɛji dɔw bɛ yen ka se ka ɲɛji ninnu cɛ walasa maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka ayiwa nisɔndiya sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ ko in k'a bɛ bila o minɛn kɔnɔ sefa wari a miliyɔn 40 BMSSA a tilacogo de filɛ nin ye nin jɛkulu fɛn fɛn fɔra bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɔɔnin sɔrɔ a kɛra nisɔndiyaba ye maa tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara minisiri yɛrɛ n'o ye Madame Buhari Bijufunɛ Samake ye a fana sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a ye foli ni tanu caman da ayiwa ni ka ɲɛsin BMSSA ma fɛn min BMS baarakɛlaw fana k'u sɛbɛkɔrɔ tanu BMS a fɔra tan de o nin sɛbɛn in an y'a bɔ le matin kɔnɔ nka BMS ka ɲɛta diyagoya don BMS yɛrɛ tɔgɔ min b'a la Banque Malienne n'i ko solidarité kaba a banna a banna solidarité yɛrɛ kɔrɔ ye ɲɔgɔn dɛmɛ Alioune Kulubali ale bɛ yen Sufiyana Jara bɛ yen ninnu ye cɛdenw ye ani Jakite u bɛ wari bɔcogo dɔn ndesani o fana BMS baarakɛlaw a agence maaw ɲɛmaaya so an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u ye nin baara min kɛ an bɛ dugawu kɛ ale bi Ala k'a se k'u ye san o san u ka se ka malidenw ni k'u dɛmɛ janko a magoba bɛ maa minnu ye nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ le matin kɔnɔ ni kɔni y'ale BMS fɔ dɔrɔn a bɛ hakili jigin dankɔrɔba dɔ la nka a bɛ se ka na fiɲɛbɔ la bi babaliba ndesani Babaliba a b'o kofɔ a bɛ Dominique Tarawele kofɔ ndesani ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na fiɲɛbɔ la bi wallahi nka maaw dɔw fana sen d'amolu sen na na bi Alioune Kulubali Sufiyana Jaraw ani Jakitew BMS ni ɲɛtaa ma sabati a tɛ ɲɛ o a banna don o don ɲɛtaa don an na BMS fo badabada foli Yusu ndesani i bolo don an dɔn e ko sɛbɛ bana ni sɛbɛ bana kunkurunin bɛ lɛnde fana kɔnɔ yan min hakili jigin tariku nin na i ka dɔn min lɛnde fana ta boko 596 ye nin ye an ka taa l'Amérique n bɛna cɛkɔrɔba dɔ to a fɛ a bɛ hakili jigin fɛn dɔ la Bernard Madoff yakili b'a la Bernard Madoff maa kelen tɛ diɲɛba a banna dankɔrɔba ye k'a taara i nɔgɔba wallahi a taara i da dugukolo finman n'a jɛma cɛ jɔn tɛ Bernard Madoff dɔn waati tɛmɛn'o la Bernard Madoff fasiriba ka fɔ la nin cɛ in i ka dɔn a bɛ wari yɛlɛmacogo dɔn kosɛbɛ ale kɔni bɛ bere da mɔɔw kun de i ka dɔn ka miliyari caman salo a banna Bernard Madoff i ka dɔn k'a fatura k'a si to san 82 la sabu a minɛnkun bɛ k'a don kaso la kaso min kundala tun ye san 100 ni san 50 ye o bɛ jɔlɔkɔ da kaburu la Madoff ni nage hakili jigi Mali tariku man jan sa Mali kɔnɔ yan tɔntini wuli kuma hakili b'a la n t'a fɛ ka maa to a fɔ ne hakili b'a la kɛ tɔntini kɔni karisa a caman ka wari donna la dɛ tɔntini o bana ko n'i ye nin wari hakɛ in bɔ i bɛ nin maa hakɛ in don nin wari hakɛ in bɛ d'i ma u b'a fɔ ko système pyramidal o ye min i b'a dɔn wa ka bɔ maakɔrɔw ka wari o de bɛ taa k'o di maakɔrɔw ma k'a kɛ munumunu salo ye quoi nka n'a mɛnna a bɛ balan dɛ sisan n'i ye maa 1000 da maakɔrɔ minnu bɛ don i b'olu ka wari fara ɲɔgɔn kan ka kɔrɔlenw sara n'o ye donc kɔrɔlenw bɛ nata k'a fɔ ko turu sera olu ma o tuma a bɛ to jɔlɔkɔ munumunu na ten a bɛ balan ni blocage kɛra fan dɔ Madoff ta kun ye ɲɔgɔnna de a banna Bernard Madoff a ye maaw fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn diɲɛ fan caman fɛ janko l'Amérique i k'a dɔn ka wariw fara ɲɔgɔn kan ni nana nin wari fitinin hakɛ in kɔni ye an bɛ baara k'a la k'a bayɛlɛma k'a sigiyɔrɔma caman k'a d'i ma Bernard Madoff a ye maa caman sɔrɔ o la papier lankolon caman kun b'a bolo min b'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kunna wari o kɔni bɛ t'i jɔ miliyari caman de la o bɛ banques la an ko ninnu ma ko garantie jaja nin bɛɛ lajɛlen kun ye sɛbɛnfu ye Bernard Madoff kɔni ye maa caman jigi kari nin cogo in na sabu maaw bolila ka t'u ka wari kalifa la ko wari k'a bɛ bugun wari k'a sigiyɔrɔma caya
kɛra sababu ye fɛn min ye kuraw ye olu ka wari bɛ ta ka di kɔrɔlenw ma ayiwa ko kɛra danga min na ko nana bala maa caman ka miliyari kɔni o tora kun balanna o kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman mago sa ka maa caman firi kwadisi kan Bernard Mado feere a minɛ k'a don kaso la ayiwa yɔrɔ min n'an k'a ma ko Caroline du Nord l'Amérique jamana k'a kun kiirila k'a fɔ k'a na san 100 ni san 50 kaso kɛ Bernard Madoff Ala ka wele sera a ma k'a si to san 80 ani san 2 la Bernard Madoff ani maa caman ka miliyari taara i da i kɛra ŋana cogo cogo i bɛ ka dugukolo bi Mali tɔntini kɛsamuguya ba in fɛ a ma ja koyi n t'a fɛ ka maa to a fɔ kasi ko muso ne maa tɔgɔ kasi k'o tigi yɛrɛ wuli k'o kɛ ŋana tile kelen de ye Lisa Sabali a ma ja dɛ a ma ja dɛ kɛsamu gudɔrɔni sanfɛ o gudɔrɔni sanfɛ yɔrɔ tun bɛ fa dɛ ne zani Ala ka k'e ka 100 bila e kalo damadɔ k'e ka ba caman sɔrɔ kɔni o ka gɛlɛn jɛnɛmɔrɔya don n'a balana yɔrɔ dɔ la yɔrɔ a taar'o la an tɛ bi ta in bila an bɛ bi ta in bila nka yanni an ka taa fɔlɔ dɔ bɛ bolo yan communiqué in kalan Mohamed Traoré n'u b'a wele ko Momo san 7 ma aw k'a dɔn farilajɛ don k'a tununa kunu aw k'a dɔn tarata min ye kabini kuna sirinkɛ min ye tarata i ka dɔn o kɛra Kati Malibugu a fa tɔgɔ ye ko Sori Ibrahim Traoré a ba tɔgɔ ye ko Ina Dambele aw ka dɔn n'a ye kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ a k'a lajɛ a ka weleli kɛ Sori Ibrahim Traoré 76 12 31 66 o y'a fa ye min ye aw ka dɔn Basira Dunbiya 73 00 38 53 o ye aw k'a dɔn a mamuso min bɛ Misabugu la yan min ye a ba ye o ka numéro 74 76 62 51 o yɛrɛ sigilen don Kati o tuma n'a ye o ni den ye sa a bɛ se ka nin numéro ninnu wele n'o kɛra den b'a masaw ye baasi tɛ Youssou ne y'o bila a ka fɛn min Sori Kɛmɛso ye an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ Sori Kɛmɛso ye ko bɛɛ kɛra Kɛmɛso ye Kɔna Sori Youssou Kɛmɛso ale de ye Kɔna Messi ye ngo Youssou Kɛmɛso Sira Kamara Kɛmɛso Seydina Umar Keyita Kɛmɛso Antoine Solage Dambele Kɛmɛso Zeri Kɛmɛso abana Fɔnba Kɛmɛso Madu Dɔw Kɛmɛso abana e ko cogo di a ye foyi o fana an ka tɛmɛ n'a ye alors an bɛ foli lase Sori Ibrahim Keyita n'o ye comité développement de l'hippodrome Sedeki o ma ɲɛmaa don an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Madame Mare tanti Asu n'o bɔra an bɛ foli ani tani an b'o lase Sunkura Fane ani Madame Sise Saran Fofana fo ka taa se Jami Giro an b'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fo douane na Falajɛ ka foli lase Ousmane Seck ma min ye an ka taa Kati dɛ Kati n'an taara ye min ye a bɛ k'a dɔn Fode Kone an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Mohamed Sakɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛɛ a bɛ k'a dɔn douane na ye n'o bɔra ye a bɛ k'a dɔn n yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Maru Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati n'o bɔra ye sa Kati douane na ani an yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Ibrahima Fili Sumare n'u b'a wele ko Papa Kati an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ani ka dɔn Musa Sumare ale ye gouverneur ye a bɛ ka dɔn Kayi Antoine n'olu fo sa an bɛ min ye an yɛrɛ ba Ɲugutu Danba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli lase Seba Kamara ma ale Buyaki Kamara Debi Traoré o ye n tɔgɔ yɛrɛ dɔgɔmuso ye i bamuso ye woro benga o don la an tun bɛ hôtel Salamun o don i bamuso ye woro benga an yɛrɛ denmuso kɛ maa denmuso kɔni kɛlen k'i minɛ o ye kabako da yɛrɛ i y'a kɛ i y'a ko ne tɛ woro sara bilen ko fo n ka saga don furu la o don furu la dɛ ayiwa baasi tɛ ni ye saga don furu la ka di Yaama ne bɛ taa morikɛ k'a bisi ka misi b'o bolo o tɛ k'an ba bila an ma ba wa k'an tɔntɔn i tɛ kabako da ye ayi dɛ n tɛ sɔn Jaraba a ka denbaya fo y'a fɔ Kulukɔrɔ walayi a n'a denw n'a mɔdenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo badabada foli dantɛ foli min na tiɲɛ an tɛ bita da an ka bita bila maa minnu tun bɛ dibila baara la sa n'o y'an ka sɔrɔsiw ye i k'a dɔn Soldats de l'Ombre ayiwa o ye Seydina Umar Keyita Sira Kamara Mamadu Sɛrɛ Tarawele an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ni Ala sɔnna a ma sini juma fɛn min ye Modibo Sanɔgɔ ka se Youssou Karabati ma an n'olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan fɛn min ye Donkibaro Sebo ɲɛ k'a ta k'a fili fiɲɛ fɛ nka yanni an ka bɔ an bɛ ngɔrɔkɛ ka don fɔ i k'a dɔn Banangabugu CSCOM na fɛn min ye Mɔnzɔn Jara ye ale ye médecin ɲɛmaa ye ani Major Tarawele an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka CSCOM Banangabugu baarakɛlaw bɛɛ fo bada foli
Moro Sanogo an b'ale fo ka dɔ ministère de la défense kɔnɔ o bɛ ɲɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati n'o bɔra yen an bɛ Awa Kulubali ale bɛ ministère de la défense la ka Kumba Jara Kuma Jara n yɛrɛ denmuso don commandant Kuma Jara o bɛ ɲɛ o ani commandant Moribo commandant Ousmane Sagara ani adjudant chef Gino an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na a n'a fɔ limanaw ye k'u k'an bɛn waati wɛrɛ ndeysaan